الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خلق الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. شكو أمادو سيدي كابو ماليلا باماكو كاتي كانديلا بياجي كرفه نوye kati sira bonda kata kaisrafe udebe ka wala wi ni alaka je mwadamu kali noye kali sanoye alebe ka kuno tawiye mami beka namula mine we shalifu jaraye سلف جراو بك أن نملا منه الإسلام أمين الله أوي أغلى قوي أكبارك ناي جاي سبابودي فمي ما نيفه سياديدو niye samba kenge jena abenda basa yadima niye sankemeke abenda basa yadima ni sarajuna ubea sayakini sayamanjude ina na dugukolo minga otikie mi voki koke akaso yo labe uye jumeyi odi Allah subhanahu wa ta'ala alemi yanda kakira bo ongo noye jongi ayaka jonda ka onge kira manui amba fo ala ni chiola ama kira bo warawo la ama bo jibono jegawla ni me ala ka danzawi fayi only da kange bani hadama de kaba kange kira muhammadu mandui alhamdulillahi rabbil alamin tarobe alaye alamin dalinge o bisa amina wallahi wala adama de ni make warai imma ke mishe ka kere flafale kuna ala mi ke jakwe ka kukala falila fayi ke hadama de hakimai ki da ki chenya ki swara yake mondoi ki da ka bokira muhammadu mandona ikanga ki jaru ala ka sirila ikanga ki jaru ala ka hakela ikanga ki jaru ala ye damu ikanga ki jaru ala ye damu fode Allah subhanahu wa ta'ala ko silame kelen wo kelen ni baliku yala ako waya fiza ila li hudud Allah waya kifa inda amrihi wa nahyihi amudi fo nina ngero ko salfu akana nina mima nyefe sayadu wallahi hal yasamba kilim balu jeno ya Allah bay sayadi Allah ko ikadda yoromuna dai Allah kanya muriya mo ki ko du kolash ibi nyamuriya do salfu la sarama sewa do dalé mesilla do be ka sisi sasa do dalé mesu ko jamu no fe asmani yere ndogomuso wuli ka bosu wala tasiri jibine ki seli wallahi sunobi bala tilaba mbalamake wuli nde bosu wala ka seli femi mi no fe sayadu asebe alay dale resa sayte wuli bili ini teme sayabu do katai kanati dana ka juila de wuli ki da seli sasa seli fana de flesa sasa
doka suwala benda beti ko ki jeni to buka safine o kadu ki da eta kala masir fana sira episode ki da ka ala ka siri juruto ikana kanake femi mesino kana wallahi ya do itasu isa to dudoni adama de ni bonola jene shi chama bi woro tawa kabi mazoro wa to juli yakilishigi judo de bi kana shukura dujera dogorila o eta kajawa etudo shukura dujera dogorila ngosa yade dogoro no be shi moma nete na kumi foko eshi dai ni hake atoesa naye wala atoesa nuri no kumi fodo kumi tusi kabudoro kamalaw kasaya ko no ngania yebi kami panga wolokila ami jaga wolokila saya beni taw kala flaw chero ala fe madu adama dima abla ikonoti ko abi seno ebi shweti shwa ala dudo adama di la fere la wa fere ti dali ba masai femi me jo razi je kono ala batudu no yi danga bay no ko sarape mana amini wala awi mishaga kapmabe shego amadu shibedo kadin fawyi malyo ayaw jando ala kula aforo ka jamana de mo ko pays lac 95% musulmans pays lac aya jando yara de mode fawyi islamiyé femi ni dunala laydu dinadi islamiyé laydu dinadi naw ko islamé ay ke laydu ti naw ko islamé la riya dinadi naw ko islamé akake la dirida fali ni dem so di chemi manaye wuro bwala naye dorome kele dima kana musumene ka bloquer kada e bolla de kanu kede nefa kana soma de wallahi kana ke deni be mine ide do me tado ni ya do wala iti so kashi kasu sabu ale de be e nyem de kata jane me kono boa e di soma ebe buku ka wuli na mishiri kono ni e di so ka ke fuye kiyama toroba abara sola zoroba aya januna Allah akana de bloquer kaka kono ne soma soroflo Allah kono be joli kembe ko tiki soro kabundo lay o bi bloquer ko place ya binu ta soro mata celal Allah ni ko gele ni bana de nga dinala naw ko islamé ay ken la diriya de nga naw ko islamé dutigu ay ken la diriya fu so flani ngonje na ko la islamé ay ken la diriya fu so sabani ngonje ay ken la diriya fu so nani ni ngonje aka ken la diriya fane dudew ni ngonje mogo be kama kila ka dudew ni ngonje islamete mogo be kama ken la diriya muso flani ngonje islamete ode kama nabila isa ko kale te furuke asirana furunye mungama ko ni e furuke ko muso benate ale du janeme kono baru muso e kelenta kana flata ibina dosa go ke ka doto ni oke eta chena pew salfu yi refa dosa go tike ka doto de mogo be selila ni e drome kelen guru ka di muso domo ka dota ke fuye e ka jena tike ibo de ke yasa me daya de kanata Allah rabble de salfu dundu de ni e safine karton kele ko di muso domo hali ka dota ke denda ye alat neke niye muso do ka shu minala ko ka shu di muso werema e kana sablisa kana sakunde no fura bi bolo ko ni dajeno ya me ni nye datula bogo e bi tasmala yala ni here aben jogo de la selabew ameni fu yede
demaya tigi o demaya tigi bɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ sɔrɔli ka mara kɔnɔ ko a kelen ye e kɛɲɛ dutigi e ti siratu tigɛ tugun sabu mun kama a fɔra k'a gɛlɛya maratigi kelen kelen bɛɛ k'aw ye bagangɛlaw de i ka maraden kelen kana to kɔfɛ n'o y'i kɛɲɛ ka ban e bɔra silamɛya la a bɛ faamu wa o tuma na e ka dutigiw filɛ bɛɛ bɛ k'a tulo gɛlɛya dutigi kelen kelen de mago b'a dayɔrɔ la alikiyama salifu ne ko a bɛ ne kɔnɔrɔba ne yala dutigiw aw tɛ k'a miiri a ma i ye muso min furu o denw o bɛ se ka e kɛɲɛ ka u kunkolo bara fa mɛnsi la ala ka kira ko mɛnsi ye haramu ye olu kunkolo falen bɛ mɛnsi la ka don e ka du kɔnɔ ka bɔ buwa e bɛ taa misiri la e n'olu bɛ bɛn ala ko gulɔmi ye haramu ye e denkɛ bɛ ka taa fɔ gulɔ la buwa e bɛ taa misiri la ka segin yala e ɲinɛna nin yɔrɔ kɔ wa e t'a dɔn k'e dayɔrɔ bɛ kaburu kɔnɔ ngɔnɔ mena yira u la sisan cɛkɔrɔba joli dan bɛ kaburu kɔnɔ k'a denmusow bɔlen to a ka du kɔnɔ yan o ka du bɛ kɛ kamalenmaw tɛmɛsira ye musokɔrɔba min tun bɛ ka don i ni denw cɛ o musokɔrɔba in yɛrɛ o bɛ kamalenmaw bisimila i ka du kɔnɔ i salen kɔfɛ ne e banna bolo ka ala ko fɔ a ye e ka saya n'a ka cɛ wɛrɛ kunsigi bali a bɛ filiya bon na o b'a sɔrɔ a bɛ k'a ɲɛmada kamalenma dɔ fɛ lovier i ta tiɲɛna i tagalen kaburu kɔnɔ i y'o jama k'o bila mais a bɛ filiya fini la a bɛ k'a ɲɛ ngɛnɛ bɔ kamalenma dɔ fɛ k'a fɔ yala ne yɛrɛ tabaa bi sɔrɔ du in kɔnɔ wa o b'a kɔnɔ ka ban e bi dise k'o bila ala ko sira kan e k'a wa ma n'i ma kunnaja baara kɔni kɛ u k'a wa ma an bɛ nin fɔ ko dogolen tɛ o fɛn min no mina fɔ mɔgɔdamu kaliya ka walanna fɔ mina walawala k'a d'u ma nam قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه لخذه بعد العلماء من بعد كتب الحديث aku ye nin minɛ ka bɔ Abubakari Sidiki la ala ka jɛ ka bɔ Abubakari Sidiki ma ko ala kira alayhi wasalam a ka dɔnniba belebele dɔw ye nin walankata ka bɔ a ka hadisa kɛnɛma kɔnɔ nam zulumatu kamsu a ko dibi ye 5 ye salifu a daminɛna dɛrɛ ko dibi ye 5 ye i bɛ dibi in dɔn wa ala kana an do dibi in na ala k'an kisi dibi in tɔɔrɔ ma dibi min fɔ ya rabbi ala kana an k'a donbaga ye ala kana dibi in kɛ ka anw dun ko dibi ye 5 ye nam sirajulaha kamsu a ko dibi ye 5 ye a yele fana o ye 5 ye Allahu akbar dibi ye 5 ye nga yele ye 5 ye yele min bɛ dibi in ye ya rabbi ala k'an k'a yele sira minɛbaga ye a ye nin lamɛn silamɛw a ye nin lamɛn dɛ a ye nin lamɛn a ye sunɔgɔbaatɔw kunu mina walawalaw ye nam awaluha a fɔlɔfɔlɔ hubu dunya zulumatu a ko ka dunya kanu o ye dibi ye salifu e k'u filɛ diɲɛ na bari ko ka diɲɛ kanu dunyarɔ tigɛ k'o kanu k'a kɛ komi i ti sa ka bɔ diɲɛ na a ka fɛn o fɛn o bɛɛ le mɛ diɲɛ ma k'o ye dibi ye dibi jumɛn do de yala dibi la i bɛ yeli k'i senkɔrɔ i bɛ yɔrɔ jan ye wa i b'i bolo kurulen ye ni maa min y'o kanu dun e ta tiɲɛna pewu nam watakwallahu sirajulaha a ko yele min bɛ o ɲɛfɛ o dibi yele min b'a ɲɛfɛ o ye ala ɲɛsiran ye a ma ban nin ye ala ɲɛsiran ye baw bɛ min ngo ala kanu dɔw dun u bɛ min cɛkɔrɔbaw do wa musokɔrɔbaw do wa teri denmisɛnninw yɛrɛw do de
jota man to ka kulusi be yini ka bi ka bo akela o ye ala kanu jo dele musomani min ka leni bi ka fofa no fe o ye ala kanu ba dele wa muso bi disi bole no seri kado be min kanata o pena o ye ala kanu ba muso de somana jabi ka bereke ka man walo ka go motoka ko to fere ko war mine ka bla dufa kono o ye ala kanu jo de ne baskilo trambe baga o de o ye ala kanu ba de ne a fole fleni ako dia kanu ye dibidi dibi mi no ko yele mi ma nye o ye ala nyesra nye de no ye ala kanu yi o pma ala nyesra nye jombe mi ma foka gele yawma ay sagi ka bo jiye no fe wallahi jiye ti so isigira hakilla ka bi so jiye ti so ibe minge ala batola oke sani sapma ni cheti ongana keri nyena ko ede be chojena awama berenin dew fole fleni ka die kanu ako ye dibidi a fenge a yele mi ma nye ikana do nyaga sawla ikana bi dige jugu kono ikana bi tasuma kami kono ikana bi dige kono ako ye ala nyesra nyedi ala nyesra nye ki koroke de tonyoye ala nyesra nye jwanyewa ikoroke fatura ka muso na deunjo du kono ko ni tonyo o ye ala nyesra nye joy yatime deunga dugu kolo u fasara ka dumindo ko mine ko do ye ala nyesra nye jonyewa ikoroke aya shipeke ka au balo o sale ka nafulo ka foko kiku ka deunjo manyima kula ye ala nyesra nye joy o isigi ka ala kono ibe dibi min kono wallahi abitani jiente so ala yo defo lagadi kala kina lisana fi kebadin sadi jie fude do kwa jie fudi ko ala ya adama de bla jie kono ki gla ki bla ibe ko gele nchogoba ibe bo doro dobena ibi bo dola dobina abitemeninga jiye dibi ma yele mi ma nye ko ye ala nyesranye ala kange ala nyesranye jondoy ala kange ala kanu jondoy nam wasani akwa folo aflana doa akwa aflana zanbu zulmatu akwa jurumu ye dibidi salfi be jurumu doa ala kanange jurumu ke bayi ala kana bo ambonaro ala kana bo muso na ndeuna sabulin kele wo kele no kera jurumu ke baye dutigi ke ye bara soro de salfa amini vo sadike abdogole doula tieti ka fu yedi wala nama je ka diuma toyo warala hinete desebato banabato yatimeo hinetika ke ulula hali na fora ku ye jagabo ubo klaw setigi damani nyogonje ubenge udeu umuso dogonu ode jagaboy yatimeo bu dafe banabato be yoro be mewti hina ulula o kala ya fakake surukuba ba ka saga faga ka woro do sira kofe ka to jabrange mo burange rebe do sira kofe kana o ye fale ni fale de o tekira ka dinai o mogo ba ka du dafe wallahi o malla ya soro ka faga ninde kira ka dina doy abe famu ako jurumu keli ako ye dibi doy jurumu ye dibi o jurumu to joli be ka tamani jurumu ya kana ka seli wati se edale no sunogola kana lanzras teme ebe sunogola kana seli fana teme ebe sunogola fitiri ni safo che ebe sunogola safo tiseli mate fitiri mo arakateni te salatul subhi te ato shiseli
ni ye kolokolo jurumu ye kaba k'i jɔ ala ɲɛ k'a fɔ Allahu akbar ala e ka bon ka salamu bila ka ban ka wuli ka taa jɛnɛya kɛ ka n'i da ka sunɔgɔ ni ye kolokolo dibi ye a taga fɛ ala bɛ nin bɛ kalama sana ka kɛ ala y'a bila gafe kɔnɔ a bɛ faamu ala yatimɛdenw o filɛ kasi la nin ye ko mun kɛra n ko y'u ka dugukolo minɛ o la u ka dugukolo dunna o ba bɛ kasi la ba bɛ ka bɛlɛ suuru ba bɛ ka bɛlɛ suuru k'u balo n ko ba bɛ ka taa ɲama fura k'u balo u fa ka nafolo dunna jɔn y'a dun janpantiw de y'a dun k'u bɛ faamaw dɔn Allahu akbar fɛn min m'anw ɲɛ awa filɛ nin ye dibi don wallahi saya don mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra nin cogo la e mako sara pewu a y'an tɛ nin dogow ma dɛ taga an ka kiritigɛ yɔrɔw falen don ni damaw la kiritigɛ bulon falen don tewu fantan tɔɲɔlen ɲɛji fantan mako salen ɲɛji sendaw ka nafolow minɛlenw la sendaw ka tiɲɛw minɛlenw la o de kɛlen bɛ ka kiritigɛ yɔrɔ tila bɛɛ fa bi e min b'i ka kiritigɛ ni tiɲɛ ye kɔntine a ma wallahi bi ala sɔrɔ hɛrɛ la mais ngande namaratɔ in mɔ dɛ janfanci min sigilen bɛ n'ale ye faso ka bugu don a kan na sonyali kama ngande ale ma n ko e min bɛ ka kiritigɛ ni tiɲɛ ye n ko ala ka tiɲɛ ala ka dɛmɛ b'i kan ala ka dɛmɛ b'i kan wa muminunw ka dɛmɛ b'i kan silamɛw ka dɛmɛ b'i ye wa kerecɛn ɲumanw ka dɛmɛ b'i ye n ka m'o jamanaden ɲumanw ma o minnu ye bubu don kan na ka fanda ka hakɛ di fanda ma an ka m'olu de ma mais e min ye bubu don e kan na ka waritigi sago k'a ye k'e b'a fɛ ka sangaso jɔ e tɛ e ko tɛ dɛ e k'i sigi i ka nsaban miyataw sɔrɔ kaburu kɔnɔ yen n'o ye olu sɔrɔ i bɛna dɔ daliba masa ye sebaa ye bubu in tɛ o jurumu joli joli bɛ ka kɛ fantan tɔɲɔlen ala ko ni fantan y'a bolo fila ja n'a ɲɛji ye k'a fɔ ala ne ka hakɛ minɛna na se tɛ ne ye dɛ ne se de ye ala ye n'a ye ɲɛji min bi ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye bɔ yen ne ni nin cɛ pewu ala yɛrɛ de b'o ka kɛlɛ kɛ wallahi ala bɛ se ka jamana dafiri o kama a ye sabali fantan tɔɲɔ ma ɲi dɛ sigida la o fan dɔ bi joli joli mɛrɛmɛrɛlen don o jurumu kɛlen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa a kɛra jiwoyo ye a bɛ ɲama-ɲama cɛ ka n'a gaka jurumu kɛra o de ye u tɛ siran ala ɲɛ ɲɔgɔn tromper hali ka dugukolo sɛbɛn k'a di ko ka taa photocopier dɔw bɛ t'o yɛlɛma o tɔgɔ la o kiriw bɛ bulon kɔnɔ Mali in kɔnɔ yan ya nin ye hɛrɛ ye e ti sa wa i da yɔrɔ dugukolo kɔnɔ kaburu sibiri ɲɛ kelen wallahi sibiri ɲɛ kelen ongu hakili la u bɛ sanganso minnu nɔfɛ ɲɛ u ɲɛna k'u n'o bɛ taa kaburu kɔnɔ a bɛ ala sɔrɔ ye ko jumɛn bɛ jurumu ɲɛ naam wa tawbatu sirajulaha a ko yɛlɛ min bɛ dibi ɲɛ n'o ye jurumu ko dibi don a ma fɔ ten wa a ko yɛlɛ min b'a ɲɛ o ye tuubili ye ka bɔ jurumu in na sarifu a y'a f'u ye u ka tuubi dɛ u ka tuubi ka segin ka bɔ a la n'i ma segin ka bɔ a la i ka ko banna sadi ɲɛna hɛrɛ b'i ɲɛ hɛrɛ tɛ an fila bɛɛ la nin ye foyi tɛ ala y'o de fɔ a ko bal tusirina li hayatu dunya o bɛ sabi yɛrɛ kɔnɔ an kɔrɔ yan a ko yala aw ye diɲɛ nɛmɛni kanu de wa wala lakiratu ni khayrun li abuka a ko orke lahara o de ye hɛrɛ ye diɲɛ nɛmɛni aw y'o kanu wa mataun a kun da ka suru wala lakiratu khayrun li abuka
o de hɛrɛlen bɛ salifu ala diɲɛ kaso ye mumini ma sɔn k'i tɔɲɔ dɛ salifu k'i ka sɔn k'i kɔrɔfɔ n ko n'i ye maa kɔrɔfɔ de i ka baraji bɛɛ bi minɛ k'a d'a ma kiyama de a bɛ nin cogo de la a kɛla mɛlɛkɛw ɲɛna i b'a ɲini u k'i tɔɔrɔ de n'u ye mumini tɔɔrɔ k'u ka kaso de y'o ye c'est à dire que c'est fini u ye fɛn o fɛn kɛ alabato rɔ baraji da jurumutɔ e kɛlen ka maa kɔrɔfɔ ka da o kan e m'i yɛrɛ faga wa salifu a bɛ nin cogo de la o ko yɛlɛ min bɛ jurumu kɛli ɲɛfɛ pour que i kana bi dingɛ kɔnɔ pour que i kana bi kɔlɔnba in kɔnɔ i kana bi tasuma la a k'o ye ka tuubi ka segin tuubi lahara ko do wa ka tuubi sini o ko do wa n bɛna tuubi wula fɛ o do wa a fɔra de ko ye min kɛ i ka namisa la i ka namisa an nadamu ala ma fata wa niyatu ka namisa n'i ye baara jugu min kɛ ka ŋaniya siri dusukun la fo k'i sa i tɛ segin a kan awa tuubi filɛ salifu a bɛ faamu nin bɛ nin cogo la dɛ u ɲɛna dɔrɔn ko n'i ye i tɛna dugukolo la k'i tuubira salifu c'est à dire que ala ko jurumu man jugu maa si ma fɔ selibaga ayi n'o tɛ dɔ in kan a ye ko tɛ o a ye min t'a la e ko tɛ e ko tɛ e min t'a la e ko tɛ a bɛ faamu an ka mɛn min ma n'a fɔra jurumu an ka mɛn jurumu kɛbaga de ma nka e min e y'a bɛɛ nɔɔni ka ban e ko tɛ o kabi ala y'e da e balola jurumu la ka mɔ la buwaja denkɛ tɛ wa somanaja den o de kun bɛ dege basikilo tigɛli la kabi bitigini ye kelen ye a kɛra bitigi 10 dɔrɔmɛ kelen juru luwanse la u b'o aramanse ka bɔ u tɛ miiri ala la u t'a dɔn cɛ in dɛsɛra cɛ in ma dɛsɛ u t'o miiri o tigi o denkɛ wa e ko tɛ bilen sabu e balola ka mɔ iriba la aw ni yɔrɔ bɛ ala bolo an kɛ bɛ maa mɔ maa min ni ala ko muminu n'a bɛna kɛ mumini an ka m'o de ma n'o tɛ yɛrɛ sagokɛla in ko tɛ o k'a wa ma a bɛ ala sɔrɔ yen nam wasalisu a ko a sabanan alkabru zulumatu a ko kaburu ye dibi de ye ala la hawla kaburu ye dibi ye a ko kaburu ye dibi i bɛ kaburu dɔn ale kɔfɛ i bɛ kaburu dɔn ale khamr u b'a fɔ de ko tata sara o ye kaburu de ko ye tata sara salifu ala kana n'a kɔnɔ sisan ala kana n'a kɔnɔ sisan an da yɔrɔ bɛ dugu min na ala kana dugu janya n'a bɛ dugu o dugu ala kana cɛ janya ngwala ka baji kɛmɛ don a n'a cɛ wallahi maa min tɛ saya dɔn i bɛ tulo k'a la de n'i tɛ kaburu dɔn i bɛ tulo k'a la e jurumu tɔ fɔkulen ja gɛlɛya nkalon kan baraji t'i ye tɛgɛ ɲɛ kelen jurumu eremɔrɔku fa e bɛ kɔnda saya la k'u b'a fɔ ni maa sara a banna a sumani yɛrɛ ye wallahi a sumani yɛrɛ ye i bɛ ka fɛn o fɛn miiri o tɛ a ko kaburu ye dibi ye dibi min cɛ ka jugu jumɛn y'a yele ba non wala ilaha illallah sirajulaha a ko yele min bɛ kaburu ɲɛ o de ye ka seereya ma ko ma wɛrɛ tɛ ala kɔ o ye jumɛn ye de la ilaha illallah muhammadu rasulullah ngo la ilaha illallah muhammadu rasulullah silamɛw a y'a da kolo in na dɛ la ilaha illallah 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 la
la ilaha illallah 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 sayyidina muhammad rasulullah ayeninye ako yele min ba nyefe kaburu nyefe yele min ba nyefe wala sa kaburu dalika nogoya ima kaburu jangata kan nogoya ima kaburu kono tumu ukamolo ima ameleka ukiye ki bunya asajugu ki bunya saube kaburu kono Allahu akbar femi mo kume ode layla foy ala mu'minu aya dadegenna wallahi kalimatu sadatu na clara maumala ala fema clarila abe famude ni ko baydre ni min clara maumala fema cheni bulu kaburu dali ka noya imo abada dali atumu ka molema melekeu ba kono oroma mila ziraku ado ngolo be sabakulo farawulo vla ado sembe dugukulo farawulo vla na joleme nyekise be ikomi kleninjeni kumboto obe kaburu kono salfu be ngala modewa boye be ngala mowa jofa ebe ngala mo la viefa eben ngalamo emiye demuso jama kabla kira muhammadula iben ngalamo wa glodunge iben ngalamo silameke eminyi kadudi noise la baritiguma eben ngalamo mbogotri shagi be nongola e ba fe kadoere morogu kono kata dagaro ko chauffeur kebe wa mugandia Allah jigi kabwaku ngi keleta kaburu binye ngi keleta dibi binye wallahi kaburu binye kaburi nkolona Allah la hawla wala quwwata adama debi noni kake komi dege ngo kake komi dege anyeda ti double ngo ka nogochi ka tikatike ka furu noni ode kaburu tumu dabi donuna kabonye defe ala kangishi kaburu toroma yala ni mu kono dewa salfu ni mi labele fleo inyebe leni na kuna inshipu kwa chime inshipu kwa chile inyebe worola aworope afledi worope be kai afledi nyala ni mafaiwa anga afwai afotofle kaburu kono na teli wallahi tumudo ba kono olu peralendo ki kono ibi dadro ubi woro masama yoro ni fek ka dungoni ala deni ato ngo ato iya kuna jadonye kuna kadi ni fori nyana kaba ni mene ayere ben ndamay na akal la vie dun afo maba ngoy kal la vie dun abe kabru ko buadu akorokeinu ayere dugo keinu obe fatura ongo be ka benina awama ayiti fo ala ko abeni njugo lawo alla belende cheni fe kaburu kunona o kagele na faro tella haray meleka debi na nyiningali ke mukiru wana kiro we meleka belebele fly ko ni yeni ni ko mini salfu ala kana juana ala kana juana ala kana juana salfu ni mushira ala mashira kasuno woni seli juri kana kansoro ni menye ebe kasuno
ibina ta mun fo alai Allah nin gamale nyumani kume ya sisa mi shugo ya kira dungo o mata kabru kono ko mun kira ko jagarata de afa odoa Allah inyebe nimbugo tigini kwa yera chugodi ko de afa kafana akene atara di mumo kabru القبر في ظلمات ala dibido ateshudo ngosira nyuro da mishi da kelena dali da kabako da sajugu da tumu da konoga da tasuma da jonga nga kasiranna ala kajo muwakkale kasiranna nimme enye ebiga ka ala kucha ibnata mufadaliba masay kabru kono ibna mufa mukhiru wa nakhiru ibnata mufa romam la zira kunyana Allah no warabiu ako ananina siratu zulmatu ako siratu edibi ibi siratu doa Allah yala bamago bawli ngodo dia okodo ayo kotafio ngo bawli koroni do kodo ayo tafio pangura kodo okotafio ihakini lako au ka buguda sira iyega bugu sira boy okodo okotede afora di self ko siratu ngu nyela de ku bitama katigei femi me mata makatika ibodo afoto fle nyina nam wal yakini sirajulaha akodi ala kilibanjiye salufu anyanjija ala ko imve siratu tetigeti ati tigeti ne odo ye ala kilibanjiya ode be ma bla siratu ko fe niye kaba nyengali na ke ndesira tu kware kakene enyera ko sira tu ko pone kudo ko ala kele banchia odebe mo teme nyengali abakali musoye ni mi bla ndesira tu big sira tu ka koro zo tromperi iye deni takabwa fana baka sudumi au farala ni mo abla ay siratu binye obinye otse kalilaw ningali sambre kanfa sambre abu bela hali ni pine mobili bado pine gelenchira joli bichi akono me abi kali ko sambre ka lefa abe famu oh sila fole fle ko femi me ma kishi kitiga siratula o de ye ala kilibanjiye eba ala kilibanjiya doa kiliya kele ka fado ni no katashi gibono akile na okodoa okotede awala wala ngani mo deni do chien vla ka chien no fait peut-être word no fait foi te che kono ere fabe shinga duala bitashi gibongo na akile sigato la okodoa we ala kilibanjiya yi koloshi ba bolola ai okeleze o mandolu yede akafaye ko fani basara okada do ye kafaye ko karsabi na muso were furu salfu o mandu yede o mandolu yi adobe na fora ko chebi na muso were ta anga meche nyima de mode awo note do ngote de wala o ye muso fla be dukile no anga ndolu mo muso jomena yere eti dorme mako nyanye ayi o ye muso fla de furula donc e ka komane mato muso ka ni mano fe meleke ukanga ke da faradi
o ko tɛ mais cɛ o cɛ y'a ka nasɔngɔ dafa k'a di muso ma n'a muso bɔra a kɔkɔrɔ muso e tɛ siratu tigɛ o don dɛ nin de don k'e fɛɛrɛ bɔ ka nasɔngɔ dafa a banna o n'a fɔra ko i cɛ b'a fɛ ka dɔ ta dɛ a bɛ godo daminɛ ala ka wari ni ba seliji minɛ n'o daminɛna bi t'i jɔ golo la musɔrɔ bi fili ngalaki k'o siri n'i y'a sɔrɔ ne na fɔ n'i y'a sɔrɔ ne n'a denw ma maɲumako kɛ ala kana ji to nɔnɔ la ala kana ji to nɔnɔ la a b'i jɔ Alahu akibaru ngalako salamu alaikum e ye min fɔ o selisula ye i selila ala ɲɛ wa i selila i yɛrɛ ye e t'i siratu tigɛ dɛ non o tɛ a bɛ faamu wa caman bɛ tan dɛ o muso filatalaw a y'a janto a la ko siratu tɛ tigɛ tɛ ayi yɛlɛ min ɲɛfɔ ala kelen banji muso fila e taara kelen da kana kelen min bɛ e kun e yɛrɛ ma se k'o koro ka ɲa e ma se k'o kɛ silamɛ ye o kɔndɛrɛ cɛ caman ka sɛgɛn ju b'a yɛrɛ la mun kama mɔgɔ o mɔgɔ ɲɔnɔ de b'i la diɲɛ kɔnɔ n'i ma i ɲɔnɔ furu ka don i ka so ala ye fɛn min wajibiya mumini kan ko i ka ba ɲuman sɔgɔndi k'a bila denw ye Allah i bɛ ba ɲuman dɔn misi ngodo wa ngo cɛ ɲumani ngodo wa min yego kanyi yanfɛ o do teru ka fimani ne do wa ayi a fɔra de ko k'i wajibiyara i ka ba ɲuman ɲini k'a bila denw ye denw tɛna nɛni ni ba min ye k'i k'o ɲini k'a bila o diɲɛ kɔnɔ adamaden caman bɛ yen i bɛ dɔw sɔrɔ hɔrɔnjamu b'u la mais i bɛ taa sɔrɔ hɔrɔnya jogo tɛ yen bon hɔrɔnya jogo tɛ jɔn o jɔn a tɛ kɛ silamɛ ye n'a fɔra hɔrɔn a bɛ fɔ dalaya dɔrɔn anw fɛ yan ko hɔrɔnw ni ɲamakalaw ayi o hɔrɔn sugu ko tɛ o ye laada dɔ de ye anw fɛ yan n'o tɛ ɲamakalaw yɛrɛw bɛ mɔgɔ mun ɲa i bɛ min deli ko hɔrɔn i ka bisa a dɔw ye pewu sabu n'a dɔw a dɔw bɛ misiri kɔnɔ nka n'a ye layidu ta i ye ta i mago la ɲamakalakɛ yɛrɛ bɛ girin n'a tigɛ maa caman na a bɛ tɛmɛ o kan ɔ muso filata cɛ mɔgɔ b'i ɲɔnɔ de ɲini ka n'i ka so ɔ gɛrɛbu sigilen filɛ n'a fɔra ko mago bɛ muso la bi ɔ ne ka wuli ko fɔ n ka taa minisiri karisa denmuso de nɔfɛ k'o di ne ma furu la walahi i tɛ se maa min ka daraka kafe kɔrɔ i tɛ se ka jɔ ka maa min ka coup de fil kɔnɔ e tɛ se a ka telefɔni kariti sogo kɔrɔ e tɛ se mɔgɔ min ka dunanw bisimilali sogo kɔrɔ n'i taara o furu e tɛ se a balimaw ka bisimilali kɔrɔ e tɛ se u ka kungo kɔɲɔ wari kɔrɔ n'i y'o furu ka na o bɛ t'u ka so soit e bɛ yɛlɛma u ka so ɔ min b'i bolo i b'o bila n'o y'i ka ala ye donc jɔ i b'i ɲɔnɔ furu k'o ta wallahi hali fantan muso taama ɲɔgɔn tɛ faama muso ye ka taa sugu la yɛrɛ nɛgɛ don ngaw tɛ kelen ye ala m'aw kɛ kelen ye nin de ka so kɔnɔ o bɛ sigi fauteuil blindé kɔnɔ e ka so kɔnɔ aw de b'a sigi batterie kɔrɔw kan sigiyɔrɔ b'an bɛ biriki kungɛriw e bɛ t'i teri kɛ o muso ye sugu sira kan don o don nfɛmili kuru m'o bolo nfɛmili dɔ de yan 4000 bi fɔ cogo tera bi fɔ cogo di o don o kuru m'o bolo o bɛ ka nfɛmili kun bɔ k'o yira i la e b'o nɔfɛ 500 fara don a bɛ f'o ma di 100 tɛ de o de b'e bolo n ko olu ye sugu taa ɲɔgɔn ye wa o dabɔ tɛ yɛrɛlebu kama bɔ a nɔfɛ
ngi ka bɔ a nɔfɛ sani malo don cɛ i taama ɲɔgɔn tɛ dɛ tile fila sanga wuli dɔ bɛ na dɔw bolo k'o teri ye e de i y'i yɛrɛ fa donc mɔgɔ i b'i ɲɔgɔn de ɲini k'o furu o bi den ɲuman wolo i ɲɛ maa o maa t'i ɲɔgɔn ye n'i y'o furu aw bɛɛ laban tribunal ma ala k'an kisi ka bɔ a ma naam alkhamisu a ko a duuru n'a ye jumɛn ye lakirati zulumatu a ko lahara ye dibi dɔ ye i bɛ lahara dɔn wa ashatu kɔmɔnɔgan don n ko dusuw bi kɔngɔ don min n ko adamaden kɔnɔgan don ɲɛnakili bi dan kɔnɔfile la don min a tɛ jigin dusu la denmisɛnninw kunsigi jɛ don denɲɛrɛnin tile kelen kunsigi jɛ don o lakirati ala a mankutura kiyama don shatu laharat ala nin ye don gɛlɛnw ye wa ma diraka lakhirat nin ye don ye sa fɛn jumɛn y'i kunnafoni nin don in na sa ala ka jɔn o ye don ye a ko lahara ye dibi ala a dibi ka bon yɛlɛ jumɛn b'a ɲɛ wal amalu salihu sirajulaha a ko yɛlɛ min bɛ lahara ɲɛ maa min b'a fɛ ka lahara kɛ ko ɲa o tɔrɔsi minɛ ɲuman i b'o dɔn wa o ye baara ɲuman kɛ ye o bi kɛ diɲɛ nɔ yan mɔgɔ malola ye baara ɲuman kɛla ye i sigiɲɔgɔn den bɛ kaso la i bolo i ye nkalon d'a la e ye baara ɲuman kɛla ye i sigiɲɔgɔnkɛ muso b'i bolo jɛnɛya la e ye baara ɲuman kɛla ye i balimakɛ ka nafolo i y'o namara e ye baara ɲuman kɛla ye i faden ka du b'i bolo i y'a détourné i y'a ka mobili détourné dɔrɔmɛ 500 kama dɔrɔmɛ 1000 kama wallahi e ye mɔgɔ ɲuman ye o ye baara ɲuman kɛla ye i bɛ ala sɔrɔ ye o dɔw b'a ka nafolotigiw o tɛ wari di f'i ka nin ka fɛn ni k'a garanti an kɛ sotarama tiɲɛnen jɔlen piège kana ji ka 500 minɛ o tɛ mobili ye wari kunkɔrɔ wa n'i ma nana ye ka papier tɛ di wa papier caman dira ka taa du papier di ka 1000 minɛ o 1000 minɛlen dutɛrɛ min bɛ feere 1,000,000 k'a bloqué k'a k'u tɔgɔ la o joli bɛɛ kɛ anw ka jamanaw kɔnɔ yan o de ye baara ɲuman ye n'an ka baara ɲuman fɔ n'a ye misiriw ye a ye gɛrɛ u la a k'u dɛmɛ n'aw ka wari n'aw ye alimamiw ye a ye wari bɔ ka d'u ma n'a ye misiri welelaw ye a ye hinɛ u la n'aw ye mori ɲumanw ye a ye hinɛ u la n'a ye yatimɛdenw ye a ye wari d'u ma a ye hinɛ musokɔrɔbaw la a ye hinɛ cɛkɔrɔbaw la a ɲumanw ko don a ye hinɛ u la a bɛ faamu nam wariwaye an ibni abbas radiyallahu anhuma ko ni minɛna ka bɔ ibn abbas la ala ka jɛ ka bɔ ibn abbas ma kira ka sahiba dɔ don annabi sallallahu alaihi wasallam ko ala kira nɛmɛ ni kisi bɛ kira muhammadu ka ahmad zamzamiyu foyi tun tɛ dilan ni min tɛ o ko don nam jalasa yawmal jumu'ati fi zalna al-ka'bati a ko don dɔ juma don fɛ ala kira alaihi wasalamu a y'a sigi alikama suma ko a y'a sigi yɔrɔ ko mun kɛra de ma ashabihi a ko a sigila a n'a ka sahibaw de kun don a bɛ ten dɛ salifu an yɛrɛw sigilen filɛ u sigi bɛ ka n goli u bɛ ka n goli n bɛ ka mini min dɔn n bɛ k'a f'u ye ni dɔnni ka dɔnda mɔ baara banna pewu o don dɛ kira kun bɛ tan de sallallahu alaihi wasallam a ko a sigilen bɛ don dɔ juma don a bɛ alikama suma la a ka sahibaw u kɛn bɛ k'a koli wallahi kira muhammadu an b'a dɔn a kelen tɛ sigi kabini kuma in kun bɔla n y'a dɔn a n'a ka sahibaw don olu kun t'a janfa olu kun t'a tromper k'a fɔ ni tɛ daga ma sigi an tina o tɛ n'i y'u kolilen i dala bi f'e b'u balo de i denmuso ɲuman dɔ b'i bolo wa ala kama ko
u te kono la ka cɛya bilen dɛ o ye ala jɔnw ye i komi ne ni aw an filɛ cogo min dɔrɔmɛ b'an dɔ bolo mun b'an dɔ bolo ala anglais bɛ kɔn la nka an n'a mɛ nin la balo bɛ ala bolo a ko ani sayibaw bɛ alikama suma na nam fakala wallazi nafsihi biyadihi a ko ala kira ko a ko ɲɛ kali masala ne kira ni bɛ masa min bolo ana ukbirukum bi asharatin a ko m'aw kunnafoni lela min umatihi a ko kamini mandow na m'aw kunnafoni jamakulu tana mandow na la yanzuru Allahu ilaykum bi rahmatihi yawm al-qiyamati ko ala to jamakulu tan filɛ n'a ka hinɛ kiyama don nam ila an yatuba fas kasaka ako fonu tubira ka segi ala ma ako kɛra tuma min na ako sayibaw y'u dade fakala ibn abbas ko ibn abbas kando ya rasulullah ako ya ala ka nabi ɲuman fadauka umma wa abihi ako ɲen kuma bɔ ni fa ni mbay min haula'i ako jamakulu tan ye jumɛn ye ala ka nabi ɲuman fakala rasulullah ala ka nabi ɲuman ko awaluhum ako a fɔlɔ imami zolimi ako ɲɛma tɔɲɔlikɛla o y'a jamakulu fɔlɔ lana imami zolimi lakirati bi dunya ako ɲɛma tɔɲɔlikɛla min y'a ka lahara fali diɲɛ la ala t'o filɛ n'a ka hinɛ lahara nam wasani ako a filanan alwaladul aqu liwalidayhi ako ye maa min kɛra dangaden ye a bangebaa fila ni ɲɔgɔn cɛ fala yakbalu Allahu hasanatihi ako ala tɛ dangaden ka baara foyi minɛ alikiyama ala kana kɛ dangaden ye nam wa aqa alfa rakabat ako ali n'a ye jɔn ba kelen ka hɔrɔnya kulli yawmi min waladi ismaila ko diɲɛ don o don a ka jɔ ba kelen ka hɔrɔnya n'a ka nafolo ye kabini Sumeira denw na a ko ne ala ti yafa ma n t'a ka baraji foyi minɛ dangaden ala kana kɛ dangaden ye wasalisu a sabanan namamu baina rajulu wa nisa'i a ko maa min kɛra maa bila ɲɔgɔnna ye cɛw ni musow cɛ i ye muso joli furu sa ni nɛnkun ye i ma dutigi ne b'a muso la muso i ma don muso in n'a cɛ wa lafiya i ko cɛ ka taa denni bila a fɔlen filɛ i ɲɛna ko ala t'i filɛ n'a ka hinɛ ye wallahi a t'i filɛ non lana namama yakulu luhuma nasu hayan nam a ko olu bɛ ka mɔgɔw sogo de dun mɔgɔ kɔrɔ bila ɲɔgɔnna la ka maaw sogo kɛnɛ de dun i na ala sɔrɔ yen warabiu a naanina akilu amwali yatama a ko maa min bɛ yatimɛdenw ka hakɛw dun o joli dunna ala burulayijanw ka foro dun a ma minɛ o la n ko seedu ka foroni dun soloja ka dunni ala o ba bɛ luwanze la mɛ u fa tun ye waritigi ye u ka du bɛɛ min i na ala sɔrɔ yen e min y'a minɛ a la e bɛ ala sɔrɔ yen nam kala ta'ala Allahu ta'ala ko ala min ka se kɔrɔtara inama yakuluna fi butunihim naran a ko n'aw ye yatimɛdenw ka fɛnw nu a ye tasuma don aw kɔnɔ yaslawna sa'iran aw bi don tasuma la siga t'o la n'o ye sayira ye k'aw kɔnɔbaraw jeni k'u fusungu tasuma rɔ tasuma bi don daw fɛ ko ka b'u kɔfɛlaw fɛ nam khamisu a duuruna shahiru zuri a ko seere jugu a b'a fɔ taa datugu mɛ zuzi ne de bɛ seereya n bɛ taa ɲɔ i kɔkɔrɔ i bɛ ala sɔrɔ yen walima u bɛ wari d'i ma ka bɛn a kan ko n ye min d'a ma ko 1,000,000 tan don k'a sɔrɔ 9,000,000 dir'i ma kuma seere b'i yala e bɛ ala sɔrɔ ka anama katla nafsiyahu a ko seere jugu bɛ komi ye ni faga wa katala min shahid a ko seere jugu bɛ komi ye seereyabaga dɔ faga
وقتل قديا أكو بيكومي يكريتيك لافا وشاهد زوري أكو بيتشوم يخرج لسانه أكو نبي بوا دالا كاسما ملكه وفن نونغونيو يوم القيامة كالقلب أكو نبي كومي ولونه iba natoe anebe hala hala uba melenga kana komi namu ibin namu doa ibin namu do ka melenge kuna ka to melenge kala o ka nebi ko tugula nam wasadisu mana kwa worona sharibul kamri ako blomina glode ko doa Salameu ayep ma denve gloy ko juye glomani nam lana sharibul kamri ako glomina ka anama qatala ummuhu ako bekomi aya fafaka wa abahu anaba fanaba kwa bekomi ayo faka jurumu no de kaka wa qatala sitaini nabiyan akwa jurumu bekomi ayen nabi nyumam bi woro de faka أو كمان جميع أمتي فيه بطني الكعبة في رمضان أقوى جرموني مين كاكا سلامو أني مفوكا بودة ngana fo gafe yafo gafe diafo ko glomi jurumini min kaka ko be ko mi mami naye jeneya ka wolo bafe alikama kuno sungalo kle gandire ndire koro Allah la hawla wala quwwata ay boglola ay je gloko glay masba ko dai la ilaha illa allah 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 sayyidina muhammadur rasulullah ha bla ko juye ala kana blomina bo andiro aw munu malanye dugoke ala ka ubwala ngwala ka ugo glora munu na mini kaka uku teru kadwafe uku teru kadwafe aya fole nam wasabiu akwa wolonvlana Sheikh Zani akwa chekoroba jina yakela shije jina yakela ngomve witibe jomulo buaja dashi jeli ngo parado nyeja indai ni teni bakno sumana jaka parado ngo ni fama paintewa demise nebi parado soro deni kado kono ngoni ya parado kono naye deni bakno jeba tigi dala akwa shek akwa shije jine yakela ko ye munye ofo laanatuhu ala kwa donga baka sabwa samawatin akwa sangule farawulo flayo danga waman fina almalaikati akwa mamunu mala ani meleke ya tigi danga hata inani fil bahari akwa hali jege munu mejila ya danga abi famu chokoroba eta chena ngo eta chena chokoroba bi commencer jumena do ngo à partir de 45 ans levier c'est qui quoi à partir de 45 ans il de mi chenode oh c'est qui quoi ça ngo jena na dala jena na kunzigula bonjour jira bois deni jigi ka boyku directeur paintewa deni toy afoka flani wallahi sangulo ka denga bika meleka ka denga bika no wasamenu akwa shekina tariku salatu la natahu ako eseli to baka mami mi seli toy o tigi jurumu ka seli toy eminye seli bla biko fe seli mine la anahu lahu akwala ka denga baka wal qur'anu qur'an ka denga ba tigika
والتوراة كدنا بايرك والإنجيل يا تيجي دنا والزبور فنا كدنا بوكا أبي فهموا ونبنا ما دنا كake maibli imago masa ala kanki shika bwama nam watasiu akwa konondona albakilu ako yetege magele tege mapasande eminta tedu fombugo tigu devodu ode fogafle efuru muso de be manyima kola kika warti ibanoma ibega ta beji deni mo kenema etachena ko jume meba lana bakilu baidu ala ko ayo danga o yoro kaja ala ka herela min aljannati ayoro kaja ala ka aljinela wal karibu min annari ala ko kasru aywa janneme la nuni dai kasru la wa baidu min rahmatillahi ala ko ayoro kaja ala ka hinawla wa salihina ko ayoro kaja ala ka manyimona bakilu na undije o ay obike tugodi sabu aleta tidun abango abi munyanye ngo forisere dawdi amla ni wajuli na ya ani chede oludo na wari sara kwanga wajuli leke ngo wari sara lade arajula kwanga fo moyi ala kama amiko ko de fo ala ka barka daka nan vulola bakilu ekote bama kukorola golo keme ka munu ndege wusu ke ka dromete dun ekote nom al asharatu ala kwa konondona al asharatu akwa atana yeminye min qatala akwa mammi niye fagalike mu'minin fa koni mutaamidan itu ka mu'minin faga wa jazaa jahannama ala ko ka tigi sigira jahannama kono ne kana sigara ebi sigoro khalidan opmanahu mamunu min mau kana mishiru ci opma salame kunde malla mamunu nana mishiru ci tomutu umani nyoro kala nu tay ci koni ya mu'minin faga ki tugu ka faga ki sigira jahannama otuma ya misiri munun ci salame kundolu ya salame joli fara tomutu salame joli fara kidali marakono salame joli fara gaw marakono bamako ya yoro besegu sewari o joli kera duanza o joli kera abe famu o be jahannama kono wallahi ubakum kira ka dinate ringeo kira ka dinate mafa dinai ni bala ni tala bwala ma te fa ma te karaba nam wa qadaba Allahu alayhi ala ka funu ba tigiga wala annahu ala ya tigidanga wa adalahu ala la benga azabun azim la zabala minga gele kiyama do wa basa fa haula'i wa jamakulu al asharatu wa jamakulu ta la yanzuru Allahu bi rahmatihi ala tolu flana ka hine ila an yatubu fa no tubira in tabu no do tubira jenadu Allahu alayhi ala bu katubi mine otmana Sheikh Amadou Sidibe mugadamu ali Sanogo che ibi jamu nyalama mugadamu ali Sanogo salfu jara anguna nani wajuli inglaya otmana ka fo salamewiye opmana ninyeni mbani haya bulu flaja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ya khanabir wa ya khanasir ahdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin alaka mina tout petit alaka barka do ila alaki mekutna